بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبل ما ولك عم بسابما. آمين. ألك حيرك عني. آمين. ألك أنا وسا. آمين. ألك أنا ودمه. يا ربي. ألك اللبان كويمان دا نوما. آمين يا رب. أنا قدينا نعمله. آمين. يا ربي ألما فلا جون كنا ندوك. آمين. جامن يا ربي ألك عم فروكا. آمين آمين. جامن نوني سبب ببين. ألك عم فروكا. آمين يا رب. ألك هرمك. هرمك. عند صلى الله على سيدنا محمد. سلم. شركة يودو. إني أستاذ سجرا. أما ولا دكا. نو شيء. أمبارك. Juma talata tɛmɛna an ma se ka kura fɔ bi sa an bɛna kura fɔ sani an ka tɛmɛ fɛn ye anw ta dabɔ kun ye silamɛya bɛ dɛmɛ cogo min, silamɛya bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo min, silamɛya baara ka nɔgɔya silamɛya denw ma, u kana décourager ala ka donni kɔrɔ. Ni adamaden n'i ma décourager ala ka donni kɔrɔ, donni tanfanga ala b'a nɔgɔya i ye, misigi ɲuman meleke ka da i kun k'a donni fɛngɛ i kun. Nka sa n'i ko k'i b'i firifiri a b'a gɛlɛya i kan, i tɛ taa k'a dan, se t'i ye, n'i bɛ se ka taa ka Alahu Taala dan, o si tɛ maa si ye n'i bɛ se ka taa ka ala dan. Tuma min n'a ko kira yɛrɛ ka sahabaw ma, a ko wadannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. O yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ adamaden n'i bɔra ala la, taa yɔrɔ si t'i bolo fo n'i seginna ka taa ala kelen ma. O kelen na an b'o de fɔ ɲɔgɔn ye, an k'a dɔn taa yɔrɔ tɛ maa si bolo ka taa ka ala dan. A bɛna i ma cogo bɛɛ la, a bɛna i ma cogo bɛɛ la. Bon san'a ka n'i ma sa n'a nana sɔrɔ i bɛ lahala kan, silamɛw b'i tanu cogo min kan, o de ye ala yɛrɛ ka lahala ye o. Silamɛw bɛ k'i tanu karisa bɛ ka nin min kɛ, o de ye ala ka lahala ye. Ala tɛ maa fɔ mɔgɔw de b'i tɔgɔ fɔ, n'o ye mɔgɔw ye min f'i la dɔrɔn ala b'o minɛ. A kosɛbɛ juguman kɛ k'o dogo mɔgɔw la, ɲuman kɛ ni maaw y'i ka ɲuman ɲini la ala b'i wele k'a fɔ e jɔn jugu ye, mɔgɔw bɛ ka nin min fɔ i sɔn tɛ ni sɔn tɛ nin ye wa? Nka sa i ye mɔgɔw ye ɲuman min fɔ n ka jɔnw da n ka ɲɛ ɲuman min a n'o ye kuma ɲuman min fɔ i ma ɲi minɛ n'o ye. Maa b'i yɛrɛ bɛn ala ma, ya rabbi ala ka silamɛya baara nɔgɔya. O silamɛya baara kelen bolonna bomoli suguni tɛmɛnen kɔfɛ ka taa soso ka misiri yɔrɔ la. Yɔrɔ an ka gouvernement an bɛ barika da gouvernement ye. Gouvernement a mana kɛ kɛnɛ dira mɔgɔw ma yɔrɔ ka kɛ sigiyɔrɔ ye, fɛn dama dɔ bɛ yen u b'o place bila, misiri place bilalen don fɛ a bara, u b'o bila a tɛ di mɔgɔ si ma. Dɔgɔtɔrɔso bɛ bila, balontan yɔrɔw bɛ bila, misiri nin ka gɛlɛn ma fɛn bɛɛ ye u b'o bila fɔlɔ parce que fɛn fɛn bɛ gouvernement kɔnɔ a bɛɛ ye silamɛdenw, silamɛmuso ɲumanw ni silamɛkɛ ɲumanw denw don. Tiɲɛ Sidiki ka tiɲɛko kuma in, Sidiki tiɲɛko kuma in y'a nafa ɲɛ dɛ. Sanga bɛ wagati bɛɛ adamaden b'a dɔn parce que a haramuyalen b'anw kan n'anw min bɛ radio islamique la, an ka kuma ni dungo ye, ni kuma ni dungo ye dɔrɔn diɲɛ bɛ tigɛ i la. Parce que mɔgɔw bɛ k'i lamɛn, dɔnnibagaw de b'u la. O de kosɔn an b'a fɔ minnu bɛ wajibi kɛ radio islamique la, radio islamique ni radio to tɛ kelen koyi. Ayi yan nɔ ni dungo ni min ka di i ye i b'o fɔ, an bɛna se ma sa, an bɛ se ma yan Kur'an ni hadisa o de fɔlen bɛ yan. Ni dun ye nkalon da ala kɛra la k'i k'i sigiyɔrɔ la bɛ jahanama kɔnɔ, n'i ye nkalon da ala la i k'i sigiyɔrɔ la bɛ jahanama kɔnɔ. Nka a bɛ haramuya nka an bɛ dungo fɔ, an bɛ min fɔ maaw ye tiɲɛ dɔ dɛ. Fikiwotigiw ma fikiwo kitabu ninnu law kunfɛ, kunfɛ baara tɛ yen o. Kitabu n'i y'a dilan fɔlɔ a bɛ taa di mɔgɔw de ma, o b'a lajɛ karisa yɛrɛ min y'a fɔ fɔlɔ, karisa yɛrɛ ka dɔnni bɛ cogo di, a yɛrɛ ka ala ɲɛsiranya bɛ cogo di. N'i ye fikiw minnu na kuma kelen t'a la, ni ala kutala ka kuma b'a la. Ni
ni kuma fotoro nu sigale mele o be ka kuma bo ala ko fulano ko sa ketun bi ne ndo nyimo ka bo ala abe kuma tumanin gwansa hadisau sabau ya alakara bara men nge sabau yana kala tumanin go sabau yare bara men nge Allahu akbar ma do ka cieta ka sura kala tumanin ka sura do mado se da moru do ala ya famia ko suba ke o bala o tikla ma ko cien o be bon na nyi on chama de o de dinere o de dinere to ala ma bena sabau aminu ya rabbi cien katla mi cien ni adama din sara ay fen to abetro ko cien ni sara yoro mi goro fen folo mbeke ishuko ubo buyi ka warla ate ma ko nde mi war bi fe ate ma ko buyi de ka warla ni sara do be tibulo abede salamokum on war bi bulo ni balmo ko kuba ke wal may dim foy to la ni dum ko anyara ba ke ngasa mi yin nondo ye wari mi ne o ko so ala jonno muso do be muso ba nyando temena yere be kore de sene wono be galada galaka da ka korochige ni galain sera o ba aboshi ka ke galai no ya ke galai o be gese parata korida no korida no kori sera o bo ka urushi ka kulubu ala kana parata ka ke gese ni fale ka gese de la wele o be sara wari minna o segesegele mbu bulo o te haramunda tigima ni parata ko ban ni chebu bulo o be chefere abo fini na folo ya duloki o bo wala o donc ma bagi ko ta on feya bagi nana on nyana de bagi nana on nyana gelekra tane gar wulle gelekra farasenna unana filmugu de sam anga filmugu muso ka filmugu paratalin unana de sa kata naye ko de ke surasu ka fini me do kana Allahu akbar chuge nye dun chamaye wallahi nye dun chamaye sisa on yayi ambara la kay folo da sura machaya ni bora téléphone ko kunye killing téléphone bi téléphone ci mo telegram de bina kana bola na téléphone de la câble bete so ci wer la ibita poste de la be carte dima ni alder sera bina jo ibe kuma ni kuma na katika mo anyoye kana bo kosa ni kana mo ye tige fireta bubulo carte fireta bubulo bon ko bolon fale mbola bi o kokura yile nye na sani de beton mu la ka do masa abuku nyina ko kabina le nye da mbeta ni kokura yile ne Allahu akbar o nye bete ha telephone na dam ne ni akara anziri ndala ma de kundo folo machine à calcul de def ko folo ko ni ma tara fara jimana ko ni te kando me ko kita u yefe no dlasa na so be ni kame e bo seme e ka kana ni yadi mana pi abaye el makaniga kaniga kanye o bo kala ka be nyo siratama nuno ye o dana boaro kana ka be kuma nyo fe ka fogo mo fla be ka kuma nyo fe da makeni kata postula o kungera kabako ye mo yena o nana do nuna kesa o ma se de fe afolo kuma lando be no ye téléphone portable ndo ye imana daele ngare be bi wole ya wole drone ati fu jabina ati jabina nyeba jajolina mimba bolo no itanyo we ifene jabe do anyebi la ibeka kuma mfa iklobo la nyeba la beka fo churo mi ifene beka minfo obe bora kaban ala so be yoro do la masan fa yamlo ninde gnie ninde to ko gnie nim beso bu ye gnie an ko ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gnie haklis ki soro ala kala de lela doni développera ala kala de lela nité
ni minnu kun développer don la dɔw bɛna bɛn ko k'a bɛɛ faga ka ban a ye fɛn fɛn ta u bɛ taa n'a bɛɛ ye n'u taara u bɛ taa kɔfuruw ci u bɛ taa trésor la fɛn fɛn bɛ yen u b'a bɛɛ cɛ u bɛ taa n'a bɛɛ ye fɛn o fɛn bɛ yen nka sa ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan a ka se ka dɔn ala kɛra tile sallallahu alaihi wa sallam o tuma an ka barika da ala ye i y'a faamuya dɔɔnin bɛ ka développer masa dɔɔnin n'a caya o caya an bɛ ka nin min fɔ don o don dɔ de bɛ sa dɔ bɛ wolo dɔ bɛ sa dɔ bɛ wolo dɔ bɛ sa ni mana kɛ famana min wari ba bɛ min bolo dɔɔnin ba b'a la fɛn bɛ se b'a ye don la arajo b'o soli k'o saya f'i ye ni téléphone ma ci ma k'a f'i ye i bɛna t'o donc i bɛ taa mɔgɔw bilasira cogo min i bɛ t'i fɛnɛ bilasira ten nin bɛɛ ye jumɛn ye i ye dɔɔnin o dɔɔnin dɔn ala dɔn ka tɛmɛ a kan fɔlɔ ala dɔn bila sanfɛ fɛn o fɛn n'a dɔɔnin b'i la ala dɔn bila a bɛɛ sanfɛ i ka ala bila a bɛɛ sanfɛ i k'i yɛrɛ dɔn ala ka jɔn ye o de kosɔn ala jɔn ba minnu bɛ yen foyi t'olu kamana gan o tɛ siran foyi kɔrɔ mun de b'o kɛ de limaniya sabatili la foyi se k'e sɔrɔ ala ɲɛnɛmaw ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها أقول إن ذلك على الله يسير إن ذلك على الله يسير لكي لا تاسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم أين فتما فتاكم والله لا يحب كل مختال فخور ميفنو كان وسو ni ye fɛn sɔrɔ kana yaada ni ye fɛn dɔn kana waso ni ye fɛn sɔrɔ kana yaada ni ye den de ye ni ye fɛn dɔn cogo o cogo i fa ka kɔrɔ ni i fa bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ i kan i k'i fa dɔn i mana diɲɛ cogo o cogo sɔrɔ kana yaada i fa kunna n'o kɛra dɔrɔn tɛtiɲɛ sababu y'o de ye tɛtiɲɛ yɛrɛ lasiri y'o de ye maa dama maa fa fa min y'i wolo i n'i ka kekuya a y'i ba furu ni kekuya min kɛ plan min kɔni i t'o dɔn diɲɛ fɛn bɛ ɲɛ dɔn parce que i ba kɔni furula ni plan min ye i t'o kɔni dɔn a y'o ma k'i ɲɛna kuma dɔ de fɔra k'i ba nɛgɛ o tuma den ka kan k'a dɔn i fa ye fɛn min ye fa i y'a faamuya yankata jumɛn ka teli ni yankata bɛɛ ye ayiwa dangadenya yankata ani sinitigɛ fɛn n'i y'a kɛ n'i b'a kɔlɔlɔ ye sisan n'a tɛ bila ka mɛn dangadenya ani sinitigɛ Allahu akbar ale fɛnɛ bɛ san bali ka na dangadenya yɔrɔ fɛn min bɛ san bali yɛrɛ yɛrɛ o ye jagabɔbaliya de ye jagabɔbaliya bɛ san o de bɛ san bali ka na junumun ka teli ka san bali ka na jagabɔbaliya ayiwa parce que i ye n bila kuma na kuma min kɔnɔ fɛrɛlen bɛ jagabɔbali n'i ma jagabɔ sanji min bɛna a b'o bali ni san balila ni san mana wari min b'i bolo n'i bɛ marchandise san n'a ye i bɛ marchandise min san a ka kɛ fini ye i bɛ marchandise min san a ka kɛ suman ye i mana ye fini sanji de bɛna farajɛla n'a ka fɛn bɛɛ bɛɛ bɛ kɔɔri in de kan o kɔɔri in de bɛ dilan ka kɛ fini ye ni san nana kɔɔri bɛ sɔrɔ ni ma jaga bɔ sanji tɛna ni sanji mana fɛɛrɛ bɛ na ni fɛɛrɛ nana e jagabɔbali sababu kosɛbɛ kɛ i ka jagabɔbaliya de n'o tɛ sanji bɛ wa in min shay'in illa indana khaza'in ala ko ten fɛn o fɛn bɛ yen n'adamaden mago bɛ don a la k'a bɛɛ magasan ba falen b'olu bolo masa a ye mun fɔ ka da a ko wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin kɛrɛ ye mun fɔ fɛn jumɛn ka teli sanji nabaliya la jagabɔbaliya ka saya sidɔnbali caya jɛnɛya jagabɔbaliya de ka jugu fɛn bɛɛ ye n'i ma jagabɔ ni sanji mana kungo kɔnɔ sogo minnu bɛ yen olu bɛ balo ji ni bin de la ni sanji mana olu bɛ sa o ye jɛni nɔ ye e jagabɔbali ɔ n'i sigi k'a lajɛ
akuma kono ka dudul la amna fasul kasete kilen bla ninga ye fami ndayre ni min ba mbolo sa oui chien ko na de madin sara chien gatla min ma sara fon ba bulo na sara kaban ashita le taintu mo woro de tado na fabe fa de taya bay ni dente ni dente ni fani balmo yon soro balmo yinte foyi la fa de taya bay na babi bani rodona bani fa wana yon soro bata et la semani ma warate so wana be di bama to be di fama o ya asabay o sa le gidowa eyo kulishi dowa jalamu dowa fongo fe ni ma sara kato ni be tinyeta akara tinyeta dembe de tai ni finumbe muso chefini muso sembola fukaja ni muso do na muso de sara chau sembo finina iba sura fini do kala leme adobe wa kelen soro dobe wa fla soro ya fam fini da kawana mbala dobe wa duru soro tieta den no be dokanga doma do dorme taku ni ya je finina ya ja ka hakela otuma ni kuma ya fara de so ya to ni kuma ya fara parce que na dira na tara fere ay buru kala clean flash ba soro kadu Allahu akbar deni yoro beni sara dono idem baloti kantu dem balo ba yara dega nasri mo warto sa dem siri abedi fasoma odi faso ni yoro cha tinya gola faso de bini ijija beina Allahu akbar faso na kala da be duniya ka da faso de ala kiru benini ala kiri la ilaha illa wa ma rabbuka bidhallamin lil abid ko koso ni muso fatura tasaminum babolo fini minum be deri fini minum be sanu min mana kay na fatura ni rotiye ma folo miye o eche eyo ni chego ka jera njera do be fa che do be ni jera muso fatura muso kungani ya femme do njena be ko no kera ale ka responsabilité dégagera emna tlalike dunun teka ale ka fan fala be eyo ya fami che o de ni rotiye folo wo bi ni che fatura muso de ni rotiye folo ni muso ni yoro jira ba o dalembe musoka parce que ni yoro boy ni yoro betike damike fenfenye o ba fo lu ko alu siami o de ni yoro tiye eyo ifatura ibabe ifabe faye asawa yume faso ni fentora abedama ni frente ni juru yara faso de basra den asabaye otuma den chema ani fa olubekaka den chema ni fa olubekele chiela ni mate kada ni fa dro ne be abe na folo beta chie ni masara mawrete adenga gele ne be ni dewarete na folo be di denga ma ودي قصاد على آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا سكيك تيات على مفوي فغوانسا تيات ولا فني يسيك على جه أبي سورة توري كنو على والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء ايوه سيدا ما سارة إكرام مؤمنية ولا إكرام مؤمنية على يدي من دوي غرزة الشريعة نيوفو كو أن يؤمروا معنى أسبيان يؤمروا بالصلاة ل7 ويضربوا عليها ل10 دي مثلا بو ني دين دي ما أتشمانا مسلمان بكاكا sharia yini fi ku blaser la folo amuru yejme
cɛ ne y'i fa de ye tulonkɛmɔgɔ ye ne de y'i ba furu n'i y'a ye don o don ni seli waati sera ni mobili ka seli i b'i ɲɛ gɛrɛfɛ b'a fɛ n bɛ nin k'i la n'i y'o fɔ dɔrɔn a bɛ siran i mana seli i ta daminɛ dɔrɔn maa tɛ silamɛden kalan seliji la o silamɛden tɛ kalan seliji la ni fa bɛ seli i ta dɔrɔn a b'a lajɛ ba bɛ seli i ta dɔrɔn a b'a lajɛ n'a taara ɲɛfɛ sa min ye farida di ta min tɛ farida o de bɛ fɔ a ye farida i mana min to a tɛ se ka ɲɛ fiyewu sunna ye min ye i bɛ se ka bɛn n'i y'a to i b'a labɛn ka seli wɛrɛ ma kɔnɔ a tɛ fɛn k'i ye min tɛmɛna la a n'a mustahabu ni ladabu o bɛ na fɔ a ye a bɛ bila seliji ta la k'a fɔ a ye n'a bɛ seliji ta a k'a lajɛ taa ji ɲuman ta n'o tɛ denmisɛnnin a bɛ denmisɛnnin n'a ye seliji ta ji fasɔn n'a bɛɛ ka ɲi parce que a tɛ contrôle la nɔfɛ nka ça bɛ fɔ a ye k'a ka ji ɲuman ta a n'a ka dili liyurabu aleha liyurabu mugusu u ka se ka kolo dabɔkun de y'o ye u ka kolo a kan u ka se ka kolo a kan bon i y'i den dege o la seli la n'a si yɛrɛ sera san 7 san 8 san 9 ma n'a dɔw ma seli fiyewu o se ka sunɔgɔ o tɛ lafiya o ye silamɛdenya diya de ye o de kosɔn fɛn o fɛn ni maa fa kɛra silamɛ n'a ɲɛna dɔrɔn den y'i hakili sigi jumɛn ni fa kɛra silamɛ n'a ɲɛna i hakili sigi ni n ka ban seli ma i hakili sigi Allahu akbar وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما كما ساركوا الدم فصناكم في خيركم مين أي فاكم مين والله إني أنا كنيا موتا مالتي تولى بلا نيجي نعم كسبة إسكا تولو كنيا موتا ما واليوم أنا كي تولى بلا أنا تقول كود ديانو سكي أنت جرود مالا نيجي جرود من أبو دسرا نيجي جرود من دو أبو دسرا ولو زيدوا شيء كوي فنو دي أواجبين مانغ عنغا جليا مغوي أواجبين مانغ موكا تيتا tiɲɛtila ko do bala bɛn o bɛn n'i y'a ye dumuni kɔnɔ ni tiɲɛtila bɛ dumuni kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ tila don o don kɔnɔ bɛnbaliya bɛ fo ka taa ɲɛ wuli balaw bɛ fɛn dɔ de fɛ wari b'i bolo balaw sɔrɔla o n'aw mɔgɔ 3 jɛlen bɛ dɔrɔmɛ 1000 na sisan n'a dira 1 ma k'o k'a mara wallahi n'i ye dɔrɔmɛ 5 tiga san k'a ɲimi tɔ ninnu bɛ fɔ k'a bɛ k'an ka wari dun o b'a fɔ dɔrɔmɛ 5 tiga i yɛrɛ halala la ne sɔrɔ k'a bɛ k'an ka wari dun a y'an ka wari bɛɛ namara sango 1000 sango miliyɔn n'a adamadenw jɛra miliyɔn dunni ye mun ye miliyɔn a dunni ye mun ye foyi an bɛ don min na bi foyi tɛ an bɛ don min na bi miliyɔn dunni tɛ foyi a kɛ don o don sɔgɔma i ka du 5000 ninnu ma n'i ye tile 10 kɛ 5000 nin ma ye 5000 ma ye 5000 nin ma tile 10 tɛmɛna ni tile 10 tɛmɛna tile 11 ma fɛn bɛ yen baw ka y'an ka wari bɛɛ namara 5000 nin bɛra o ye jeli ye sa tile 10 kɔnɔ o ye 250 e ye 250 dun nin ye 250 dun ne ka 250 wari tɔ tora jeli ye 250 kelen diɲɛ tɔgɔ jugu bɛ bɛɛ kan o de kosɔn silamɛ ɲɛnama minnu bɛ yen minnu bɛ sira tɔgɔ ɲɛ hali n'u denw b'u bolo baara la u bɛ wari sara jɔ u ye u bɛ sara jɔ u ye karisa yɛrɛ bɛ k'an ka wari bɛɛ namara wari tɛ ka namara wari tɛ ka namara wari tɛ ka namara a bɛ taa taakow de fɛ min kan ka taa taasira min fɛ silamɛ kɛ o bɛ t'o fɛ dɛ i mana ye k'a fɔra ko a bɛ taa taako fɛ a y'a tila bɛɛ ta ka d'i ma miliyɔn 1 y'a tila mɔgɔ 3 ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ta dir'i ma bɔn ko sini nasɔngɔ bɔ b'e la 1000 y'an ka du fɛɛrɛ ye e k'i jija sini
ini muso ka dum wardi muso ka tobili kan ngadu sidi ngene fene cey ki jija e wakileni afene wakileni me fene kan jija min am sabala ni min gar hakil may o ba do ko war min flega tlan ñon cey parce que na ni atla wa bi woro ni dondoni wa bi woro ni do abe be ben yoro moma e ko san ta to nin ko kata tiemblo e do mata fendo sanfolo na fabe femina ninga ke ko atiki bita wa bi nani do fendo la fem bisiga ayira ke fen o ma wa mo ndon babolo abe ga ko nyini bon wa bi nani mi na e bara da ben noy o be commencer kan na pala do soit ikata pensa ka fere ibe mi fere to na mesoro ibo bla na faro ko tuli manasima abeta to noina numa to o barake o lut mena aduni fe o lu tabbe du goro ka bayro ngile no bana emi tati ya fenyensa o ba ko karse anto nambara ki ba soro wor ko ngata ni duni naga jumu war mani fembe ma mi tiam clara min mawye ben min sri kient lalen ko o ben sinzilendo ngesa na ben men la kasoro kient mat la ko karsa de yanga kundiye akato bolo ay balaw de du kono balaw min de bantu fiyo ko da nyewli parce que aw bina wuli ka jo aw mana jo nyon fe aw dum na jo lol nol jora wol fene klingilem be adden kon no suguri kabla nyona dum be faranyonga abella ba du chilima pew ala mankishira aminu kient la balade bina may ci gani kient la ra atma ko do yara alma bena sa odma musa ni yatimedim flenga kula bana chukudi yatimedim flenda senda khadra do ani musa de nyon soro musa de ko ala ya nyinga e wajuli ke mo yatanu mo de fi ma chambe wajuli ke la no mo yutanu na bu ne ku fene kapsa nyebe e ko nim to ka mo de dam ne son man bon ka bu e fle ne me dele wajuli ke do ba ko ni na ko ni on jite bo don mo ko ni na atan ngam ubishibo to mo no do mali wajuli mo ko musa ngon shite ni me fami don mo na nyinga sako ala ka no yima ko jene me du bulo ga mi no fe no ratna beka wala ga ka donin segi alama ako kal de fe no ratna beka yana la takun al bala'u muwakkalun bil mantiqi ni kuma na dori be jarabi ala fa sisa ni kuma na dori ala bi jarabi sisa Allahu akbar o fa rabbi ko ala yi cibla na ko doni min diri me ibude don wallahi tene ala kam tene masaka doni ni masaka doni jono be mbulo a chamba bulo ko ma sanga chamba ro fay ay kilim be dono ne ro fay ako jono be mbulo bafla be nyom be yoromi abe ama sanga ro fay ko ni yoro kilim pedo pour la kasaka sigen doni ni no fe ni mama se fe no fe ita soro ati bolo sebelaw imana ime rajula imana ningeta ibe million yelen soro wallahi atigita do amasinga no fe ha atigita do amasinga no fe ala to kele bita karamo do fe be samulum plaque do bolo kaso mi kala la samulum bla e o kesengana no soro la o be mana na famo ay tifo Allahu akbar fa adama din fi kasenga don de nyin na fe dobna na fe ne bora fo lafiya bugo de kana ay bora lafiya bugo mita du bulo mlala ni saunge sanjeto ke don nyin nina ay bora lafiya bugo se ga lafiya bugo lafiya bugo ko ko ba mewa ha ikan la ko feri Allahu akbar wakala mo ko ne qur'ani propre am folo ka so ka ta hadilu fe barawli no hasan wage de mba wage rek bafo ala ka hinu fla bela ko ne ko ma do ko ndo mbe qur'ani do ni mama ne ala hasan yon so ala hasan mbe qur'ani do ka temika Allahu akbar abel ma ke ko mun defo de mba
an bɔra kuraya durusile ko ye kuraya durusi an taara daminɛ kura de ye a y'a sɔrɔ a ma foyi kɛ fɔlɔ ijaja rasulullah ya wa ijaja rasulullah o ta ye e ma kharijul hurufi dɔn fɔlɔ e k'a fɔ mɔgɔw ye ko e ye kuraya dɔnbaga ye i tɛ foyi dɔnbaga ye i tɛ foyi dɔnbaga ye an taara daminɛ kura de ye komi an tɛ foyi dɔn k'a daminɛ sigiri daminɛ kura ye ni ne tajwid tigiw ma bɛn kuranɛ b'i bolo i bɛ fɛn dɔn de o bɛ taa karamɔgɔkɛ ɲini وإذ قال موسى لفتيه لا أبره حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا يصرف متى يصرف متى ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة نصيحة أستاذ وطول زمان min fɛn wɔɔrɔ de bɛ dɔɔnin sɔrɔ a k'a sɔrɔ i hakili ka di a k'a sɔrɔ dɔɔnin ɲaɲagali fiyɛ b'i la n b'a fɛ n k'a sɔrɔ o de ye hirisu ye a nege b'i yɛrɛ la a nege b'i yɛrɛ k'a sɔrɔ wajtihadu a k'a sɔrɔ i y'i jija wa bulughatun a k'a sɔrɔ kununfɛn sɔrɔfana b'i bolo sɔrɔ dumuni kɛ ni dumuni b'i bolo dɛ kungo to bɛ se ka kalan kɛ n'o banna nasihatu ustadin i ka bɛn karamɔgɔ ma min b'a kɔnɔna jɛ i ye maa caman bɛ kuranɛ kalan ten ka taa i tɛ fosi tɛ yir'i la foyi parce que ni karamɔgɔ ka di a bɛ to k'a fɔ ko nin tɛ fɔ tan nin bɛ fɔ tan nin tɛ sɛbɛnni in tɛ wa alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmid din o kɔni ye iyaka na'budu ya do ba ko iyaka na'budu iyaka na'budu wa iyaka nasta'in o do wa nuni shi da bala masa ne me ta do ni karama ni be karama nata be ka kala ba ko kala ne re ko ay al-fatiha durusi wala mai sabi jigi fi ka do الرحمن الرحيم مين فلاي نوصل مين مالكي رحيم مالكي في كل كير دو فوتو في كل فوتو دو لا دو نون دي سيرجع لا كان بسابو وطول كان وقت الجانغ كان يني ني وقت الجانغ دون يني نا يبقى دون سرو ولا كسو ياد لا منو ني سيكلو دلا كابو يدون ما ibtida'i la kata ni sala sawaroma o doye ibe bola ibta sa segina na wolomla na imana boye ni sala konondo na be defo ke imana boye otuma o doni chini mbane sa o sampeta damne ne o ta be fene de o sana we de be sana gatla ni claro fene lan dum dore de bi nye o jmenye ta'limul ali ta'limul ali doni Qur'an mana dɔn i fɛ a kɔrɔ dɔɔni o fɛnɛ b'a dama ni kɔrɔ dɔnna k'a baara fɛnɛ kɛ o b'a dama fa k'a sɔrɔ i bɛ siran Ala ɲɛ ka se k'a baara kɛ n'i y'o kɛ i bɛ Qur'an nafa sɔrɔ n'i tɛ siran Ala ɲɛ fu a ko inna alladhina yatluna kitab Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan a ko yarjuna tijaratan lan tabura n'i bɛ Qur'an kalan Qur'an kala no de ikaseli seli tane ikaseli jodi seli soro ni seli joli te kelen aywa seli soro ete seli manata saraga bor la wal mata ma ko ka no ko seli der sala wali ra wali gi jo seli yitila Allahu akbar mu mamni fa oui yefenga ay shartu de seli la bagado ibi seli gi beta chuni fi ko nyadon ma be selini fini mi ko don seliji ala bato bet seli te shartiya bela seli ye shartiyo la Qur'an kalami seli te shartiye nga sani be Qur'an gafete ibulo gafete dafale seli ye shartiye to wafu keli hiji barabe ma be se ga beke hal ni seli yitila
fo tawafu seliji o sharti e arafa mi hiji ibse ka tay ka so tay muso haida to muso haida to abita kaka duwawu ke alaba mine alama ko te sedian fargoro sedian de mumlaw dusukun ga jaya dora alama ko bodila na seliji sharti femina seli ali tawafu Allahu akbar ala jondo do al fado buwolo o salatu nasra do ye o seliji sharti o la je no te to be na ija te mamge iku ke o wasa ke na ija kana ta mamu yere ke ika duwo ke alaba mine Allahu akbar seliji sharti mina seli tawafu ani tawafu Allahu akbar ani qur'an gafe dafali tale ibolola ni boko ga fasidi ka kila ba halo yere e te mambe do nyola ndon ngoni alama bena sabo amin te mamu ye seliji do oro do e ni siga selita ka seli ibe te mamu ga seli ya famu no ni siga selita ka tawafu ga ibe te mamu ga tawafu ga ngasa safan marwa ce tama selita ko tola ni seliji bila kai ni selita ba kai ya me nabila musa awulla ana kalani alaba fe ka senge jega babala ma ko karam ko men yorola wallahi ma shi tuban ce ala kala bo ala la ilaha illallah nay be sabo ma to ita mo be shiroro ni be shiye bana ba rabbi mina fura be so ngono mo ibe shi so kono bana ba rabbi mine bana fura be ngata ta fi fikal imado adama do na ka kuluye ni fura ni obo fi Allahu akbar ukoni ma tara kuma wora ibi daro me gasno ha kibi kunda bana min bila ikunda limbo furaka ibi sensa mita da fabulu do ika bana fura yoye ngasi eta do foni mo ya fi foni mo ya fi ni ba do sa ka kuma la sunya imana bossa anga awni assemblée che yiri fura fa lo tasgiya oui yiri do be ko baro dili ni yo o mani soro kaliya min ba adama demine kaliya masa na fi ta do ne kaliya bi fa atu krefe ni kaliya min mana akem min encore c'est very constant temi vero ka jiwuli ka oji kaka verte temi veringa ba sura o keleme ka fula mabo amele kele mulu ba fere iben chim nit ke kabla vere kono ka jiwuli den ka kan gaski doni minti duru minti ta olum la ñoko no dafara do ba ta kami kale mbila be tunu siza parce que wodo na ma fiya wala ko so ma ka doni imana war so ka doni na ika doni sa do ba dun o ta haram ya Allahu akbar doni musa ulla tani ni jiga talimbo bulo wala ko ni jiga tudna yorami unna ni kala ne min de ba karamo na fe be baraka karamo e ni dema baraka yi fay kala ne ma baraka karamo e nabi kono ki benna fami sore ka donne to soro Allahu akbar ngo fiye de ni la te kono ni ba ka hera soro baraka yi fay son yi fay amana ke chuchu fama na ke façon yi hal na lay be fa kafiri ma ayin diga ika kulay ika barakay bang ba ko ko tlangay ala fe ka kuma no way dro kala dembe ga baraka kara moy abe ka jibinta ja narul hayati o yoro boy do kulo ka jido be ni ma amba do ni ya min dro bana o do be ko waji re chema masa na ala masu ka ke mi to fence na ko ko yi dul qardaini khadarakum ma ka jama kullu la wala ko bitan narul hayati ni khadara benama o mi kala ne o ya soro ya mi kala mo wala ma soro o to mana ko sara Allahu akbar yeme tende jido kera jiga jalan kan dron jiga jalan pana ka bla jiro
kata ka kuma surunya dro sigina kana kana khadra surai ya min gat mam ana dalena so bidin abe bagad logi ba kana bidin bidil ma ko na salamun da wala kiski ne salamun da ya lamne ana ko ban sa ko ka Musa ko ibedi wa alayka salam akiyen da mini ko masami ko kana nyini kuma ba don sa ni nasro don yin nado ibe iwulla fami yin ngama atigi donc i chugo friye ka so ma fam voye bolo iga nga do ka nye herem buti la ma de bolo masami ya donin dia don da ma iga ma ko nyani fe na babolo adama de on nyo ma wonya neji ha ko so wartigi be na la me ma ko nyali do abolo ka ati atafe kiyanya la ngasa nala yi magonya boloka da boloka amani yabe girin adeka yi magonya femi na bota ka dimo o do magonya naye parce que wadi malaka chuko mimbe dima do magonya nande do o te jinye nyane boloka o te fana tella hara nyane o jinye ko bo chuko la ski do be betu karamo do la be her do kunyana na so ala yidda kuna njaga ma karamo nga chinye ba tinyata parce que ala mana fembe ndi madoma niti abadi ma warema ya ala tachuko yi parce que autre la ma son bunya la katimi taka shuga kala nini kala mo ya damne ne goro kala mo ye ko basba ke Musa nyana min te 720 min te 720 oh min ya gala min be 720 ko ya abe ya la fe wara be so na ko hono be 720 de ngulu wara la men na ngushita la kadun do la kadun fingo me ay fen basa bakay rabi de 720 oto Musa de kiraya Musa ikray ni ma ya kurun la kabla jiga itali ka salaminillah to wajibiya atiki ba salaminillah haramun do de ay bara minge bara saladu doni mi na yo soro ka don eni jiche ni do no kono abe mi ni la o doni o sara duni dagale mai boni ma nyana mama i ma nga fenga la mi man kan ngi mandoro ne kai ni nyana no makuta chema dawo ma i jelita ka mo ka kurun so be kurun mi ngono ni kurun magata no e no te to jiro ay jelita ko so est ce que nyuma sara e juma yo bon mais ite femme nya do ba fo kai ko mi ko jugumando ngasa ni kashifu de garani kashifu de bala blo kashifu woye femme ndu wole meto la ala ka sinzan wuli ka boye no che nde kashifu ye suluke no keri oyi farale mo do kan ke jugare basoro ha ke jugare bosoro wa ala ba di ma ala yesre de basoro ala sera degere do be ni seroma kashifu be kiye nesta mana keliyat mami ba soro ite mashi jara ka barakella imana miye chuko mi woto ni mami tege de itlo ko seta jara ki ba ko ni ala de ninchi afrika so degere ba ni sera ite ma jara ki mami ni sero degere ko na kashifu bina kashifu gara ni afla kuru mi ngono mi kuru ni labla na segi na dron o kuru ni boshati gila o de nyuma ngawiye ite fe no ke bo bini ma chumi ay ile hamna wa de bini ma kafuye ora bini wala ka kurun so ayake kadda ni nyuma de kuye o fe ka nyuma kai bari o be kuru ngon na bo shorula o taki ni yoyi ay kuru so ka doka meza ni todo musa todo musa e kara mo jala gi akona ya fi ngo amna bikara mo adam ne kana njare nga barakel ma nya fi akon ngara kana mne ni mani ma jera kana giringa mne am ko be jeta da ba kana wajibi ya fen ntese minna ma donde ko bashte ikana nyo ware kunda nyo ayo on bona do na se demese no ma que demese njinu mbe tlongela ka domine ko fa karamo yoke ni fali ko jugu bade ngata ni mi nax abida ke sabu ye ka ko recce ni bo don ko o boy imay ni anga ample wati mina sanote
ni ma fagala min na dɔrɔn hein parce que kojugu ni ye kelen gale bina filanan kɛ kojugu ala kutala ni ye kelen kɛ dɔ bɛ filanan kɛ a bɛ jɛ i kunfɛ de a bɛ jɛ i kunfɛ sigi delila la ka ban ni fɔlɔ n'u kun y'i minɛ n'i ye maa faga sariya ye mun fɔ ko k'i faga ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل يبقى مي فارا يبو سويتكم سويت بكشي مثلا ني توري يمينك نو جاريك بدونك سانغو كو على مانكو on yo de fossa ko droit de l'homme ko ala manki manga fa ni manga fa bisul na ci chaman dina bolo yin fa marfa kira chayalama jamana ko no aduna ko war sirafe aduna la gina sirafe aduna bibe de sirafe aduna sere lon sirafe ajari anado amaji tin se ka fembe se do la ma fere likama do na tebena ko o lo refuser wi wonna ne me o yo fere mo ma dem zon ko masra kam ko fa nyando ni marfa ha o mi be fe mi no fe o ma ko moto la utla ko bi danye ni ma sondro bi fa o te barala man robu bulu ta du ka du la fe ni ma ske war dro bi fa ta sira dam woni ni bi mo ko no villageo ni ma war du ma dro bi fa na so minnu bɛ mɔgɔ faga ya adama dɔ la jɔ sisan k'u faga sisan a bɛ nɔgɔya o parce que an komi an ko n ka kɛ ko ala ka tuma ala ka ala ko baasi tɛ aw ka taa fɛ n'i ye nin cɛnin minɛ k'a faga ten musa ko karamɔgɔ mana ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga k'a sɔrɔ a ye fagali ko kɛ denmisɛnnin ci nama balikuya fɔlɔ ni maa y'o faga i ma faga karamɔgɔ min yɛrɛ karamɔgɔ la o b'o ɲɛ dɔn a ko nkalon m'a fɛ i se ka sabali n ka ko kɛ taa fɔlɔ a ko n karamɔgɔ baasi tɛ ni y'a bannen n yɛrɛ ye layidu d'i ma n'i ye dɔ wɛrɛ kɛ fɛn min kɛ nin kɔ n'i y'i ɲininka an ka fara ayiwa o tɛmɛna na se dugu la u bɛna don dugu kɔnɔ yàrá alajɔnw bɛ yen n'u dimini kɔrɔ sisan u bɛ dugawu kɛ ala ka fɛn bɛɛ ni dimi kɔrɔ magoya n'i magoya n'u y'i magoya i mana bɔ bɔlɔ fɛ bɔ tɛgɛ bɛ da maa tulo kɔrɔ a bɛ den tulo kɔrɔ bere bɛ ci maa kun a bɛ ci i kun olu tɔgɔ bɛ ala tɔgɔ la ala tɔgɔ dunnaw bɛ yen n'o y'o kila dɔrɔn a banna ala n'an kisira adamaden tɔɔrɔ de ma aminu ya rabbi adamaden man ɲi dɛ olu y'a kɔlɔn olu bɛ rabbi nasi maliki nasi ilahi nasi a denmisɛn ma man ɲi a kamalenkɔrɔ ma man ɲi a cɛkɔrɔba ma man ɲi finala ye min ɲa ayiwa u bɔra na se kogo de ma u na jigin dugu kɔnɔ dugulamɔgɔ bɛɛ kogoyar'u ye u taa alimami fɛ o y'u gɛn ko duwan tɛrɛjuguw don o karamɔgɔ y'o dugawu de kɛ a se ka fɛrɛ a ka kalanden ma f'a ka nin kɛ u na dugutigi fɛ yen dugutigi ko duwan tɛrɛjuguw don k'u t'u jigin kabini n'o kɛra dugu bɛ ban n'u la karamɔgɔ kama ko yɔrɔ min bɛ yen ni maa ɲuman ni maa jugu bɛ ka taa yɔrɔ min na n tɛ taa yen ayiwa o yɔrɔ jumɛn ye sugufiyɛ dugukolo ka yɔrɔ min ka go ala ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ o ye sugufiyɛ ye dugukolo ka yɔrɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan o ye misiri kɔnɔma ye i y'a fɔ k'an ka taa sugufiyɛ la o na sugufiyɛ la musokɔrɔba dɔw y'u ye sa ala ka jɔnw don u balo kɔni bɛ ala bolo a b'o d'u ma minɛ u na jigin sugu la k'u ka finiw fɛnsɛ i bolow dara sigilen bɛ musokɔrɔba dɔw y'o tɛmɛntɔ ye musokɔrɔba ko dugulamɔgɔw tɛ ko dɔn k'ale ɲɛ bɛ ninnu min na nin ye ko nin ye maa ɲuman gurupu de ye nin ye a y'a ka jɔnmusow lawuli kɔrɔ ka dumuniw ni jiw ta ka n'u sɛgɛrɛ u sigilen bɛ sugufiyɛrɔ u ma dumuni sɔrɔ maa ma sɔn k'u jigin kungo k'o la a ye salamu daminɛ min kɛ ne ko a ko karamɔgɔ ko dumuni filɛ nana dumuni na ji filɛ ni ji filɛ tuma Seydina Khadija ko Musa kɛ duwawu kɛ musokɔrɔba ye ko Khadija kɛ duwawu kɛ ko musow ya rabbi dugu in musow ala ka hɛrɛ k'aw ye ya rabbi ala ma cɛw siri la o la ala kana siri cɛ la ala ka cɛw kula aw ye ala ka cɛw don aw sɔgɔnɔda fɛ kosɛbɛ kɛ ni maa min ye ɲuman kɛ maa ye tɛ duwawu kɛ o de la duwawu mina a musow ma cɛ bɛ kɛ a tɔ ye ka tugu musow de la i mana
cɛ baara la i b'a sɔrɔ a bɛ ka baara kɛ muso dɔ de ye o de ye patron ye chantier tigi ye muso de ye i bɛ foro min na k'a ci o tigi ye muso de ye i bɛ kurun min kɛ k'a dilan a tigi ye muso de ye duwawu jaabir'u ma bon sɛgɛrɛ bɛ se ka dɔɔnin kɛ dumuni kɛra muso ninnu sɛgɛnnen sa hadare kan a y'a sɔrɔ kogo jamanja in jɔlen bɛ a pɛrɛnnen bɛ ɲini ka bin a ko masa an tɛ kogo in jɔ a k'an karamɔgɔ fɔ n'i bɛ sara minɛ n'an na dugu la mɔgɔw ko an terijugu bɛɛ y'i ban n'an na sugu fiyɛra an ka kogo y'olu fɛ ka an b'o jɔ n'i bɛ sara minɛ a kan n'i tɛ sara minɛ kɔni ne kɔni ko parce que ko nin y'an fara ye Musa tun t'a dɔn ko nin y'a dɔ ye a ko nin y'an fara i yɛrɛ ye min fɔ hada firaqu bayni wa baynika a ko sanunabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alayhi sabra i ma sabali fɛn min min n'o kɔrɔ f'i ye a donna sa a ye kurun cogo f'a ye a tilar'o la a ye cɛnin cogo f'a ye a tilar'o la na se kogo in ma a ko kogo min filɛ yatimɛden fila ta don yatimɛden tɛ tulonkɛ ye dɛ yatimɛ maa min fa sara ka den ci ni tɔgɔ sɔrɔ a b'a la o de yatimɛ ye a ma ba ta fɔ o ye fa de ta fɔ fa saya de ye o de bɛ na ni yatimɛya ye a k'u fila fa kun ka ɲi a ko fɛn dɔ dogolen bɛ nafamafɛn dɔ dogolen bɛ kogo in kɔrɔ fa y'a kogo dilan tuma min a ye nin don ka kogo don a kan k'a fɔ ala ye nin denw sera i ka nin d'u ma masirikɛ ko b'o cogo la ɲuman kɛ ala ye fɛn min b'i bolo i ka kalifa ala ma i denw ye n'i ye ɲuman ye n'i taara i denw bɛ fɛn in sɔrɔ n nɛgɛ fɛn fasɔn bɛ se ka sababu sɔrɔ la nin fɛ ala k'a bɛ sababu an ka dakurunya kelen fɔ lɛri sera ayiwa wala yarithu banul akhawati balimamuso den tɛ den tiɲɛ ta yɔrɔ si ayi i balimamuso denw olu tɛ tiɲɛ ta olu ɲɛ t'a la ma kunna balimamuso ninnu mana kɛ cogo cogo i ni bɛ fa ni bala don o i ni bɛ bala o i ni bɛ fa ni fa de la o denw tɛ tiɲɛ ta fiyewu balimakɛ denw bɛ tiɲɛ ta nka balimamuso denw tɛ tiɲɛ ta fiyewu wala banul banati denmuso i denmuso denkɛw tɛ tiɲɛ ta i denmuso ayiwa o bɛ den minnu denkɛ minnu sɔrɔ cɛ wɛrɛw fɛ olu tɛ ka foyi la o tɛ k'a saba la tiɲɛ tɛ d'u ma olu tɛ tiɲɛ la o de dɔnkilidala nana n'a ye banuna banu abnaina wa banatina banuhunna abna'u rijali al-aba'i a ko an denw ye minnu ye o y'an yɛrɛ wolo denw ye a n'an denmusow ye a ko denmusow denw o ye cɛ wɛrɛw denw ye minnu yɔrɔ ka minnu t'an dɔ ye ayiwa wala banatul akhi maa balimakɛ denmusow tɛ tiɲɛ ta olu tɛ tiɲɛ la ma kana balimakɛ mana kɛ cogo o cogo ye denmuso ninnu tɛ tiɲɛ ta wala banatul ammi binakɛ denmusow tɛ tiɲɛ ta i binakɛ i fanicinin walima i fakɔrɔba n'i sara fakɔrɔba denkɛw olu bɛ tiɲɛ ta nka sa denmusow tɛ tiɲɛ ta u tɛ don a la fiyewu olu balaw tɛ jɛ fosi la wala jaddun mɔkɛ tɛ tiɲɛ ta min bayan fan fɛ i ba fa o tɛ tiɲɛ ta ayiwa wala ammun i ba bɛ tiɲɛ ta a fa de tɛ tiɲɛ ta wala ammu akhu abika i fa balimakɛ binakɛ o tɛ tiɲɛ ta li ummihi n'a ni bɛ bayan fan fɛ ayiwa wala yarithu abdun kabini sariyatigiw fɛ yen jɔn tɛ tiɲɛ la jɔn tɛ tiɲɛ ta ni fa ye hɔrɔn ye den ye jɔn ye den pɛrdira ni den ye hɔrɔn ye ni fa ye jɔn ye fa pɛrdira wala man maa tɛ tiɲɛ ta fihi baqiyatu riqin jɔnya juru tɔ bɛ maa min kan na i fan dɔ hɔrɔnyalen don fan dɔ tora komi sisan maa fila jɛlen bɛ jɔn kelen na aw fila jɛlen bɛ jɔn kelen na jɔn in hinɛ y'i minɛ i k'i jɛɲɔgɔnkɛ ma ko bɔn ne ka fan ne y'o hɔrɔnya n'i y'o o kɛ i jɛɲɔgɔnkɛ ka fan bɛ to jɔnya la o kɔrɔ ye de n'a ye tarata baara matigi kɛ ye sini araba a b'o kɛ a yɛrɛ ye jɔn b'o kɛ a yɛrɛ ye bɔn o jɔn senna o tɛ tiɲɛ ta parce que a ma hɔrɔnya bɛ ka jɛya
ولا يرث المسلم silamɛkɛ tɛ tiɲɛtali kɛ الكافر kafirikɛ la ni fa ye silamɛ ye den ye kafiri ye i t'a tiɲɛ ta diinɛ kelentigiya de bɛna ni tiɲɛtali ye n'u y'a ka wari ci ma dun an kɔni bɛ yɔrɔ min an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi la hawla wala quwwata illa billah n'a wari bilara ka na di i den sara a kun bɛ yan fɛ a ye wari to a filɛ nin ye fasi t'i bolo b'o kɔrɔ tamurisi ɲininkaw la ولا الكافر kafiri cɛman fana tɛ tiɲɛtali kɛ المسلم silamɛ a fa silamɛ la ni fa ye silamɛ ye kafiri kɛ t'a ta a tiɲɛ ta ولا ابن أخ balimakɛ den tɛ tiɲɛ sɔrɔ لأم balimakɛ min n'a bɛ ba la ɛri xɔtulu min ka tiɲɛ ni maa kelen don tila wɔɔrɔnan de bɛ di n'o kɛra fila saba ye tila sabanan de bɛ d'u ma balimakɛ can nka sa o tiɲɛ o sabanan in cɛ ni muso bɛ ka kan a la a ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a dama kɛ أيوة ولا جد mɔkɛ tɛ tiɲɛ ta لأم fayanfan fɛ ba yanfan ba fa o tɛ tiɲɛ ta ولا أبي لأمي i ba i ba fa ba o tɛ tiɲɛ ta أيوة ولا ترث أبي الأب fa o fɛnɛ i fa o ba o tɛ tiɲɛ ta مع ولدها n'a n'a den ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'a den bɛ yen komi den tɛ mɔden ye wa ni mamuso in faral'o kan mamuso tɛ tiɲɛ ta أبي الميت min ye sabagatɔ Ayiwa. fa ye maa sara se i fa bɛ yen muso i fa in ba bɛ yen i sara i fa bɛ yen Ayiwa. i fa in ba bɛ yen fa de bɛna tiɲɛ ta ba in t'a la ba in tɛ fɛn sɔrɔ a la الله أكبر ولا ترث إخوة balimaw tɛ tiɲɛ ta لأم balima minnu ni n'u bɛ ba la مع الجد n'u ni mɔkɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ b'u gɛn ka bɔ tiɲɛ la للأب fayanfan fɛ mɔkɛ min ye fayanfan i y'a mɛn mɔkɛ min bɛ bayanfan ayi o tɛ se k'u gɛn أيوة ولا مع الولد ba la olu tɛ tiɲɛ sɔrɔ k'i den to أيوة وولد الولد denkɛ den n'o bɛ yen Ayiwa. o tɛ tiɲɛ sɔrɔ ذكرا كان o kɛra cɛ ye wa كان الولد أو أنثى den kɛra cɛ ye wa a kɛra muso ye n'o bɛ yen dɔrɔn balima ninnu tɛ tiɲɛ sɔrɔ أيوة ولا ميراث sariyatigiw ma sɔn tiɲɛ ka di للإخوة balimaw ma مع الأب ni balimaw ni fa ye ɲɔgɔn sɔrɔ misali la e fatura sisan i fa bɛ yen i ba bɛ yen i kɔrɔw ni dɔgɔw bɛ yen i kɔrɔw ni dɔgɔ ninnu dɔw ma kɛ denw ma parce que fa bɛ yen u bɛ ba fana gɛn ka bɔ sulusu la ka taa n'o ye sulusu la ka baara kɛ fa ye olu yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ ما u كانوا mana kɛ cogo o cogo أيوة ولا يرث عم binakɛ tɛ tiɲɛ ta مع الجد ni binakɛ ni mɔkɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ fayanfan i fa n'o bɛ yen أيوة i binakɛ minnu bɛ yen i fa balima minnu bɛ yen olu tɛ tiɲɛ sɔrɔ olu ni dɔgɔ balima ninnu bɛɛ bɛ don yɔrɔ kelen na الله أكبر ولا ابن أخ balimakɛ den tɛ tiɲɛ sɔrɔ مع الجد n'a ni mɔkɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ fana b'o gɛn ka bɔ yen i balimakɛ denkɛ o tɛ tiɲɛ sɔrɔ ni mɔkɛ bɛ yen الله أكبر ولا يرث قاتل العمد maa maa n'i y'i tugu kan ka maa min tiɲɛ ta n'i y'i tugu k'a faga e tɛ tiɲɛ ta i y'i tugu k'i fa faga se t'a tiɲɛ ɲin t'a la fa y'i tugu k'a den faga fa ɲin tɛ tiɲɛ la t'a tiɲɛ ta من مال nafolo min bɛ yen a t'o tiɲɛ ta ولا دية nisɔn min fana bɛ sara a to fɛn ta o fana la nafolo min b'a tigi fɛ i t'o sɔrɔ nisɔngɔ min kan ka sara i t'o fana sɔrɔ i balila fila bɛɛ la donc Musa ye kiri min tigɛ an n'olu bɛɛ ye kelen ye an n'o bɛɛ de ye kelen Allahu Akbar
ولا يرث قاتل الخطأ min maa min ye maa faga k'i tu porotona la i tɛ tiɲɛtali kɛ من الدية ni sɔngɔ i t'o de tiɲɛ ta ويرث nka sa i bɛ tiɲɛtali kɛ من المال nafolo la sisan i ye marifa ta k'i bɛ taa kungo la donsoya la i kan ka maa min tiɲɛ ta jaa ale bɛ kungo kɔnɔ i m'a ye marifa cira la i bolo walima mobili la i ma daba kama i nana yɛlɛ i kan ka maa min tiɲɛ ta i y'a faga n'i y'o faga ni sɔngɔ min bɛ bɔ i fɛ i t'o tiɲɛ sɔrɔ nka sa a yɛrɛ ka wari min bɛ yen i bɛ tiɲɛ sɔrɔ o la nin don komi u y'an signalé kasɛti banna surukɛ an bɛ segin kuma in kan maaw k'o jija tiɲɛ tɛ don jamana kɔnɔ a tɛ tɔɔrɔ don o tɛmɛnen kɔ lasinɛbilenw ka misiri qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك